nouvel doumabu dugu kɔnɔ nouvel doumabu bɛ yen nɔ n'a minɛn da don wɛrɛ o de ye ka fɔ taine taine bɛɛ ba dɔn ka fɔ ko yen kɛra gɛlɛya ye a y'a alizeri bolo a da jɛɲɔgɔn kun. mɔnni wɛn ye maaw ta ka bɔ ukraine la ni dunan fan tan ni naani bɛɛ lajɛlen na ka na ni merenɛre ye yen nɔ. o tigɛra o yɛrɛ la ka dɔn ka fɔ ko mali ka arabɛ ba in sɔrɔ tɔ. munu ye baraki albedo lair da albedo ta yi kafara forso special a ni komando parasitistunka oye baraki aka bu hakli kli bakwai ede balabau o lesa o kera di aburo ka ke malo yi algerina jiyan bolo ani ni munu nu dabe fule-kere na ni kafiye o ya o beka segun oluhiyar ka ede foko bi forse m bɛ mali bolo bi no y'a ka force militare ye a bɛ da bɛnna na yɛla ka kɛ hɛrɛ ya a ɲɛ ka dɔ ka fɔ ko an ka chef d'état majord géneral omar jɛra a ka cagu ye baara kɛ ka dɔ ka fɔ ka ministre de la défanse a ye nɔgɔya no caaman kɛ an ka arame ɲɛ ka fara présiden de wilila na premier ministre ani gouvɛrnmant bɛɛ lajele an'a jɛnɲɔgɔn sin kolonɛli bɛɛ lajele ka minɛ caman ɲini kala danga sɔrasu ma ka antranɛma ba ku ye fana kala ni konsey e camanye ka bɔ rusi e jamana ka ka bɔ jamana cama na shinuw ni yɔr caman na kala o kɛra n bolo kulabolo ye aw ba do k'a fɔ ko minɛ munu nana olu a 'lu fɔ ka tɛmɛ olu ye baara mun kɛ a 'o fana fɔ ka tɛmɛ ma ka foli kɛ bi E an ka cɛw ye n'o ye force spécial ani e, komando parasit tɛ se o ye koyi olu ye demonstration dɔ kɛ k'u ka dɔnniya jira dulan fanta ani naani bɛɛ lajɛlen na farafinna ani farajɛla o kɛra an bolo kunnawolo ani nisɔndiya ye ka dɔw kaa fɔ préparation mun kɛra an ka cɛw la ah a, a bɛɛ lajɛlen sɔrɔsi bɛɛ lajɛlen koyi. kabina sanfɛ fɔ duguba finitigi bɛɛ de kolokoyi parce yaye kapacite b' an ga polisiw la an ka gendarmu na garde la ka taa fira protection civile ka taa fra oforew kaka ta fra luanna bɛɛ y'o ye koyi o tɛ dogola masi bolo be arme delare arme de terre nunu bi ka bara mu kɛ bɛɛ be kiisaba mali fɛ bɛɛ ba dɔ kafɔ jamana ta ani kɔ olu ka mao be formation na mali no kɔnɔkoyi olasa an b'a fɔ ko tare tare ala dangani kɛ mali ye parceqe mali ye jamana bade kabiri lawale yɛrɛ la fo kabila bilɛ nka politikimaw de tun kɛra sababu ye kaan ka arme sigi kɔ nka ca nana u ka baara lɔo ba lɔ u ni politik maw ye o ye aa kunlabolo ni kaan ka arme bayi wili ka sesofe.

an be tigɛra fɔ anbe afɔ ko tare tare kaan ka sɔrasu u y'an kunnawol bi ole siran be dugu bɛɛ la bi k mali arm yɛrɛbɛ puisansemuab kfɔ kas fafar aka ode be intervension na sisan ni jamana saa bɛ laɔsd unɛya k kol bɛ orse ɔwliahisnawlitwli fan

A la nitye kira nitye, a ba fwa mbalbo, a yi ni partaje. A ya partaje beka dosra la. A kapousi chaman bla, a ye kere yere chaman bla. Mamoun ou mabone ou li kabone kado ka foko, a an kou la wlo la. Ka ben bi, an ka 22 septembre ban, ka kou yira la kwe. An ka prasitiso, koman ou prasitiso? Ou ye soke ka yira bela jile na kali, jo yi sen flaka. Jamana djume me frafina nan nou luka.

parceque puissance bo euh, Kou euh, la equipemant caman boo bolo tɛchnicité o fana bu la kosɛbɛ formatiyon ɲuman bo la abɔcɛya fana buu la koyi kuma bana koni ye kuma cale yɛ misikun nɔfɛ a da dugula dɔ kɛ minna munnu baan bolo an bisa a baara kɛ togo la a ɲɛma walasa an bɛ foli kɛ an bɛ foli kɛ an ka ɛrmɛ bɛɛ lajɛlen ye ka foli kɛ kɔlɔdari asimbi a, mali, a na jɛɲɔgɔn kɔlɔdari bɛɛ lajɛlen yanni mali ɛrmɛ bale jɛlen yanni poli minisitiri la ka guwɛrɛman bɛɛ lajɛlen ye ka dɔ ka fɔ ko bi ha anw kun lawulola anw n'i so diyalendon bii 22 seputaamuru ka dɔw kan an ye mun ye dɔrɔn o y'an fa hali bi hali ka dɔ fara kan o se bɛ ala ye a se bɛ kira ye a, a se b'an

ani maliden bɛɛ lajɛlen ani an ka sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen ani kɔlɔdɛliw bɛɛ lajɛlen ala kɛ hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye an ka jamanaba in ala k'a sankɔrɔ ta so ani tile ɲin sago jugu sago ala k'an yɛrɛ ta k'a ɲɛ o dun o se bɛ ala ye a se bɛ kira ye a se bɛ an ka mali maabaw ye u ye duwɔwomow kɛ a duwɔwu minɛ na an b'a fɔ dɔrɔn ko ala ni ce ala ni ce kira ni ce an jugu bɛɛ b� alizeri ni irin su yɛrɛ tigɛra ɲɛ na ala ka tiɲɛ